Dugu jɛ o jɛ kobaw de bɛ kɛ an ka jamana in kɔnɔ ko minnu bɛ maa dabali ban nka sani an ka don ni kibaruya ninnu kɔnɔ k'a walawala aw bɔ ne fɔlɔ an ka chaîne YouTube la a ka commenter a ka video partager ka foli di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ k'an filɛ Airnet Plus sanfɛ aw ɲɛ bɛ musokɔrɔba min na ale filila maa dɔw de fɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lafiyabugu kaburu don o kɛrɛfɛ maliyɛnw aw k'a dɔn k'a fɔ kobaw de bɛ kɛ ka caya ni kobaw kɛra anw fana n'an ye mun lasɔrɔ a kɛra bɔlɔlɔsira sanfɛla ye o a kɛra yalayala senfɛ o a ka d'an ye k'a da an filɛbaga bɛɛ lajɛlen tulo kan ka sabu kɛ koba minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ minnu yɛrɛ bɛ maa dabali ban o dɔ ye ni musokɔrɔba in ka situation ye musokɔrɔba min ni a filila maa dɔw fɛ k'a fili ka n'a bila ɲama la maa b'i sigi ka miiri k'i yɛrɛ ɲininka nin bɛ se ka kɛ cogo di yala musokɔrɔba in yɛrɛ maa sugu jumɛn de don mun de la a filila maa minnu y'a fili maa jumɛnw don mais an tɛna fɔ an bɛna o bɛɛ ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn nka an ka musokɔrɔba in lamɛn a filila togoya min na a bɔra yɔrɔ min na an ka jɛ an ka filɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a ɲini maliyɛnw fɛ u k'a partager kosɛbɛ Bako Zerbo wulila kabi sɔrɔ n nana kaburudon kɛrɛfɛ ka na musokɔrɔba in yɛrɛ ka ɲɛ da a kan a bɛ lahala minnu na k'olu ɲininkaliw kɛ o tuma an ye ɲɛɲiniw kɛ bi wulada in na an y'a kanu ka wuli ka na denmisɛn minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ka welewelemada kɛ an ye an nana an bɛna olu ɲininka ka tila ka musokɔrɔba yɛrɛ ɲininka ko in kɛra cogo di a ka don a ɲɛna ka aw fɔ Bako Zerbo bien ouverture média tɔgɔ la a y'a partager kosɛbɛ n balimakɛ ye nin o la alhamdulillah i tɔgɔ ni jamu i tɔgɔ Sulemani Jara ayiwa Sulemani Jara i ka wele sera an ma k'a jira k'a fɔ ko musokɔrɔba dɔ ko maa dɔw nana bɔ mobili kɔnɔ k'a fili ɲamandon sanfɛ ka taa k'a to yalama ko in kɛra cogo di musokɔrɔba in maa jumɛn don maa jumɛnw de fana nana fili mun de bɛ musokɔrɔba in na i bɛ se ka dɔw fɔ an ye san'an ka gɛrɛ musokɔrɔba yɛrɛ la wa bon an kɔni an ni musokɔrɔba an n'a kumara a y'a yira comme wa basi foyi t'a la basi foyi t'a la a sera degun na lase yan nɔ fininamɔgɔ tigi dɔw de nana ka na a bila ɲama na mɔgɔ jumɛnw fininatigi dɔw surasi fini bɛ u bɛɛ la fo mun bɛ ka mobili boli surasi fini tun t'o dɔrɔn de la u nana ka na fili ɲama na ka taa ka to yen surasi fini bi a tigilamaw la nka a t'a dɔn surasiw don a surasiw tɛ wa a t'o dɔn a yɛrɛw y'a ye fini dɔw b'u la wa gendarme fini kɔni b'u la gendarme fini de b'u la gendarme fini la olu don nka u tun bɛ mobili suguya jumɛn na u tun bɛ pick-up de la pick-up la ayiwa yalima u tun bɛ pick-up la faamaw ka fini bɛ u la n'o ye gendarme fini aw ye min ye k'a lasa nka tigɛnkan tɛ aw bolo k'a fɔ ko gendarmew don walima gendarmew tɛ o tɛ kan k'a dɔ b'aw bolo wa bon o tigɛnkan kɔni t'an bolo kɔni nka a ye min ye a y'o de fɔ a ye min ye an y'o de fɔ a fini m'u la o nana a pick-up fana la u nana bila waati jumɛn ɲama sanfɛ u nana bila 14h30 14h30 u nana bila ɲama na a ko ale yɛrɛ ale sir'u bolo a ko u y'a ta depuis sufɛ a b'u bolo k'a sir'u bolo 14h30 de u nana bila bon an gɛrɛla la a ko hali u ma daraka d'a ma foyi d'a ma u nana dɔrɔn ka na fili ka taa k'a ka to yen a ka fɔli la o bɔra n'a ye min ka se aw ma ka n'a bila ɲama sanfɛ a ko k'u bɔra n'a ye Farabana de ka n'a bila mais a ma se ka kunjɔlen si fɔ aw ye non a ma se ka kunjɔlen fɔ an ye mais a kɔni a y'a somɔgɔw kɔni parce que an kun yɛrɛ bolo a hakili tun tɛ yen wa mais a y'a somɔgɔw ni a ka balimaw bɛɛ tɔgɔ fɔ ayiwa maliyɛnw a y'a partager komi musokɔrɔba yɛrɛ bi yan an ba in yɛrɛ bi yan an bɛna foli bila a la k'a ɲininka fana nin ko in kɛra cogo di maliyɛnw a y'a partager kosɛbɛ kosɛbɛ musokɔrɔba in an ye a ye k'a fɔ a degunnen don a man kɛnɛ sen ninnu a tɛ se ka taama a silen fana so min ni denmisɛnw y'o labɛn kosɛbɛ an yɛrɛ nana sɔrɔ o ye dibisogo yɛrɛ san ka d'a ma ka jiw d'a ma ka so dɔ labɛn ka sosofala mɛnɛ yen nɔ ka bila walasa sosow ka na musokɔrɔba in tɔɔrɔ o denmisɛnnin ninnu yɛrɛ de filɛ nin ye olu kun bɛ k'a kɔlɔsi olu fana ka fɔ cogoya la sunɔgɔ t'a ta juru to ko sunɔgɔ ye waati ni kunkurun kɛ k'olu minɛ waati min na su bɛ taa se 3h du matin ma waati min u ɲɛ b'a la musokɔrɔba munumunu na ka bɔ ko maa dɔw fana o tigilama taara k'u bɛ ben musokɔrɔba kan fo k'a dayanfa jokin olu bɔra ko kalama tuma min olu taara sokɔnɔ la o y'a musokɔrɔba tɛ yen nka u ɲɛ b'a la a bɛ ka munuma ka taa u nana a nɔfɛ a ko maa dɔ taara ko a bɛna ben a kan fo siɲɛ 2
o k'o tigilama fana ye a jogin a da la o kuma na musokɔrɔba in yɛrɛ b'an bolo kɔrɔ an bɛna foli bila a la ne ba ni wula ayi a ka ɲi kuma Asali komi a ma juguya denmisɛnnin nana hinɛ laminɛ ka minɛ ka na ne bolo e yɛrɛ tɔgɔ ye di i tɔgɔ ye di i jamu ye di e bɛ bɔ min Fanta Sise Fanta Sisoko ka bɔ Fanta Sise Fanta Sise ka bɔ ka Sigiri ka bɔ Sigiri ayi jɔnni nana e bila ɲama sanfɛ n'a nana mobili de pasase mobili de kun an nana pasase mobili de kun pasase mobili fini jumɛn kun b'u la a bɛ mɔgɔ cɛ fila de tɛ dɛ u ye ta min a ye ne sa dugu dɔ a y'a dugu min yan da fɛ ni ka bɔ Sigiri ka na ka bɔ Sigiri e tun bɛna taa min nin y'an kɛ e tun bɛna Bamakɔ yan wa e tun bɛna mun na Bamakɔ yan k'an siyan ka na ko na to baara dɔ fɛngɛla yan ka lugo yan walasa ka malo fɛrɛ yan tɔɔrɔya min ka walasa dɔ bɔ o la a de ma ɲa tɔɔrɔya min b'i ka walasa dɔ ka b'o la i nana Bamakɔ de kama wa e nana jɔnni fɛ i ka mɔgɔ jumɛn bɛ Bamakɔ mɔgɔ si tɛ yan i ka mɔgɔ si tɛ yan e ye Sigirinka de ye wa Sigirinka de ne i ka mɔgɔ minnu bɛ Sigiri olu tɔgɔ i denw bɛ yen wa n kɔrɔkɛ den de ye i kɔrɔkɛ den a tɔgɔ ye di Siyaka Sise Siyaka Sise a bɛ baara jumɛn kɛ a bɛ sɛnɛ la a bɛ sɛnɛ kɛ ayiwa o kɔfɛ ani jɔnni bɛ yen Fele Sise Fili Sise Fele Sise o fana bɛ mun baara kɛ sɛnɛkɛ fana bɛ sɛnɛ kɛ e bɔra so k'a sɔrɔ olu bɛ min e bɔra olu ɲinɛ ma wa walima mun y'a to e bɔra so kɔnɔ k'olu to yen sɔnja de kan bɔ sɔnja sugu jumɛn ne sɔnja de fa den tɛ bolo den t'i bolo ka ban ka ɲa wupere ko fɔ ye o wari ma sɔrɔ i kun ne wulila ka wa Bamakɔ ka wa o wari ɲini ye k'o sara a tɔ kelen de wari juru 4 2,000 na o mankan mɛn ne zan kawo sara n kana sa ka juru to na ne de bolo maani n kɔrɔkɛ den mi sɔn dɔrɔn bɛ sara la dɔ ko wari tɛ i bolo ne yɛrɛ le n yɛrɛ balo la e yɛrɛ de b'i yɛrɛ balo ne yɛrɛ le n yɛrɛ balo la e bɛ si du jumɛn kɔnɔ e tɛ si olu ka du kɔnɔ yen nɔ i bɛ si e bɔra waati min na o tun tɛ so kɔnɔ wa o kun taara min a bɛ tigɛ dama fɛ yen o taara Damansen na a bɛ tigɛ dama sen yɔrɔ ayiwa yalima i nalen Bamakɔ yan nɔ kibaruya jumɛn y'i sɔrɔ sɔrɔ dekun jumɛn y'i sɔrɔ sɔrɔ ne nana denmisɛn ninnu ka bɔ de ne ma ka la yɔrɔ dɔ bɛn ne ka n la n ka n seli ka n la i selila k'i da n selila ka n la ka dugawu kɛ n yɛrɛ ye o kɛ o ma mɛn o kɔ kamalen nana don ka don ne kan ne ko e fa ko jɔ ye di k'a ko n b'a ten ko k'i ye mun ɲini na ka tɛmɛ ko i tɛ hinɛ na n fa ne man kɛ dɛ ne jankarotɔlen ne n sen o bolo k'a bɛ n dimina k'a ko ne kɛ mɔgɔ ye sa k'a b'a fɛrɛ fɔ ne ye n ko depuis hali ne cɛ kun o tɛ ne la kunna o kɔ i bɔ ne la a m'o mɛn a k'i ma don ne la o rɔ ka ne kulu ne ko n fa k'i kana n tɔ bɔ n na n ko mɔgɔ t'i ɲɛna ne kulela ne kule i kɔrɔ ka ne da dɔ ja kadi ne kan ko n ka i na dɔn ko fo ka tɔɔ ne ka taa sɔrɔ a la a b'a o rɔ a ka i fɛn kɛ o rɔ ne ka a tuntun k'a labɛn k'an sen cɛ k'a tan k'an boli ka bɔ kɛnɛ ma a kɛra ne kama i kɔ ye n ko n fa cɛ mun ɲinina n fɛ ko fo n k'a la fɛ n ko ne t'o si dɔn min tugun n y'a ko ale nɔ ne la n sen dɔ n'o tɛ cɛ ɲini ma ne la n sen dɔ dɛ ko a ko k'o fa ye n ka datugu n ka bɔ na o rɔ a bɔra i kɔ ka kɔ kɛnɛ ma ye a kɛlen n y'a maa wele ne ayiwa yalima n'i ka mɔgɔw yera Sigiri a ka di i ye ka segin ka taa Sigiri wa i bɔra du min kɔnɔ a ka di i ye ka segin ka taa yen wa a duman ye kɛ a duman ye o ka di i ye e ka segin i denw tɔgɔ kan i kɔrɔkɛ den minnu bɛ yen e ka segin u tɔgɔ kan tan Siyaka Sise a bɛ Sigiri a bɛ baara jumɛn kɛ a ye sugu la dɛ a bɛ sugu la a bɛ mun baara kɛ sugu la a bɛ sɛnɛ sumanw de feere ani jɔnni tugun
ani fili ani fili o bɛ mun baara kɛ o fana ye sɛnɛ la o fana bɛ sɛnɛ de kɛ ni maa sɔrɔla maa min bɛ fɛ ka a lasegin ni o y'i k'a dɔn k'a fɔ u ka dugu ye yalima o bɛ kɛ cogo di bon min ko n bɛ fɛ k'a lasɔrɔ ka segin n'a ka dugu la a komi a bɛ yɔrɔ min sisan a ye maa dɔ kunun n nana n ye ɲininkali kɛ a ye maa dɔ fɔ k'o ye Bamakɔ ka ye n t'a dɔn ni hakili b'o la a ko k'a dɔgɔnin f'a dɔgɔnin hakili b'o la wa hakili b'a la o tɔgɔ e hakili b'o tɔgɔ la bilen wa non hakili t'a tɔgɔ la n'o tɛ a y'a fɔ ko maa dɔ bi Bamakɔ yan k'ale tun bɛ fɛ ka n'o fɛ yen kunun k'o y'a dɔgɔnin ye nka o kɔni kibaru yan n b'a dɔn a hakili t'an bɛ o ka dɔɔnin o tɔgɔ ye di Mariam muso don wa a jamu Mariam Sisi o de bɛ Bamakɔ yan mɛ o bɛra sa a den de a denw de bɛ yen a denw dɔ tɔgɔ ye di Dawuda ani joni kelen wele ayiwa a ko a denmuso min bɛ Bamakɔ yan k'o tɔgɔ ye Mariam Sisi k'o fatura ko nka ko o den dɔ bɛ yen ko Dawuda o den tɔgɔ ye Dawuda ayiwa an bɛna ɲininkali min don i k'a dɔn ka fara musokɔrɔba ka kuma kan Sulemani yalima aw de kɔni ma donnen don musokɔrɔba la walasa a bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ ka se ka o bɔ a kɔnɔ surɔ ta in kɛlen kɔfɛ aw ye siyɔrɔ dɔ sɔrɔ a ye wa surɔ ta in kɔfɛ an ma siyɔrɔ sɔrɔ a ye an y'a bila kɛnɛda la an yɛrɛ an y'a sigi a kɛrɛfɛ fo dugu ka jɛ wa o dugu jɛlen tile bɔra yen fana an y'a ta an nana bila yan nɔ yalima a bɛna a ka siyɔrɔ ko kɛ cogo di bi bon bi ta kɔni o bɛ ala bolo dɛ parce que a ko ka tɛ si yɔrɔ dɔ in na ko n'a si yan nɔ ko cɛ min bɛ taa kama tuguni ka tɛ se ka si an yɛrɛ an taara an b'a kɛ cogo min na an somɔgɔw yɛrɛ bɛɛ bɛ ka kuma sugu bɛɛ fɔ an ma mɛ o bɛɛ n'a ta ne ni n terikɛw an de bɛ k'an jɔ n'a ka ko ye e ni terikɛw ne ni n terikɛw ayiwa o la maliyɛnw an bɛ a ɲini aw fɛ a ka partage hali bi a ka dusukun bilen aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la i k'a dɔn gɛlɛya min bɛ an ka musokɔrɔba in da la denmisɛnw y'a jira k'a fɔ ko a tɛ se ka taama yɛrɛ taama ma nɔgɔ a ma k'a bɛ munuma de an hakili a ye bana dɔw fɔ k'olu b'a la o bana i bɛ se ka i da don olu dɔ la ka fɔ an ye a ye bana minnu fɔ ye k'olu b'a la kunu tilema fɛ ne nana dumuni na ma a ma sɔn ka caman dɔn a dumuni na a ko tension ni jabɛti b'a la ko n'a bɔr'o la o foyi t'a la bilen tagama dɔrɔn de ka gɛlɛ a ma a y'o de fɔ yalima a ko maa min bɛ n'a kan e sera ka jateminɛ dɔ k'o la o ko kɛra cogo di i bɛ se k'i da don dɔɔnin na ka fɔ wa bon an kɔni an nana sɔrɔ a kɔni tun bɔra an nana sɔrɔ a bɔra ka sɔrɔ a tɛ so in kɔnɔna la an ɲininka a yɛrɛ de donna kuma la k'a ɲɛfɔ an ɲɛna ko dɔw bɛna s'a ma ko nin sɔrɔ ayiwa mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka kibaruya jɔn sɔrɔ ko in na i k'a dɔn an bɛna ouverture media bɔlɔlɔ sira an bɛna i k'a dɔn numéro olu di maa minnu bɛ yen ni i bɛ se ka kibaruya jɔn ɲini k'a dɔn musokɔrɔba ka lahala la welewelemadaka min bɛ yen fɔlɔ ka fɔ an k'o fɔ fɔlɔ i ka welewelemadaka kɛ maliyɛn ye fɔlɔ sani an ka kuma di nɔgɔ ninnu bɛ fɛ mɔgɔw ka se k'a dɛmɛ ka se k'a ka so la sɔrɔ a ka se ka t'u fɛ yen parce que musokɔrɔba don a bɛ degun na dɔw b'a don wa muso don muso man kan tɛ k'a labila tantɔ o ma ɲi hadamadenya la ne kɔni bɛ fɛ dɔ sera ka sɔrɔ ka se k'a lataga u fɛ yen a ka se so ayiwa maliyɛnw aw yɛrɛw ɲɛ bɛ a la denmisɛn fitininw de ka hami ye nin ye ko musokɔrɔba bɛ degun min kɔnɔ a ka se ka bɔ a kɔnɔ FETENGES numéro an bɛ o bila ouverture media bɔlɔlɔ siraw maa o maa bɛ yen n'i bɛ musokɔrɔba in dɔn walima i b'a fɛ maa dɔ dɔn i bɛ se ka weleli kɛ 92 00 0008 92 00 0008 walama 76 48 70 00 an bɛ segin a kan 76 48 70 00 o ye Bako Zerbo yɛrɛ ka numéro ye maa o maa bɛ yen i bɛ se ka fɛn min kɛ ka musokɔrɔba in bɔ nin degun kɔnɔ a yɛrɛ ko ten ko a ma den sɔrɔ ko den t'ale bolo kɔrɔkɛ den minnu bɛ yen a ko a ye degun min sɔrɔ a bɛ k'i da don o de la k'o fɔ sɔrɔ a yɛrɛ bɛ ka kuma fɔ sɔrɔ waati min na a bɛ k'a fɔ ni kasi ye an bɛ welewelemada kɛ maliyɛnw ye hali bi ka foli kɛ Lafiyabugu kaburudonba kɛrɛfɛla denmisɛnninw ye u bɛ fo kabi surɔ fo sisan u b'u sen kan
u bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ kabi kunu tilegan fɛ sa kɛ kabi musokɔrɔba nana bila tile kɔrɔ u wulila k'u jɔ fo sisan an b'u fo nin ye tamasiyɛn ɲuman ye jamana kɔnɔ u kɔni ma ɲugu musokɔrɔba la u y'a ladon fɛn minnu ka ɲi ka kɛ a ye u y'u ka kɛta kɛ nka a ka dɔn k'olu ye denmisɛnninw de ye maakɔrɔbaw de bɛ se ka dɛmɛ don o tuma bɛɛ k'i dusukun la kuma nin ko in na walasa lafiya o bɛ se ka na musokɔrɔba ma cogo min a bɛ se ka bɔ yan k'a bɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na n'o ye sigiri ye a bɛ lahala min na a tɛ lahala ɲuman na dɛ buna hadamaden i bɛ don min na i b'o hɛrɛ dɔn nka don nata jɔn t'o dɔn maa minnu bɛ yen bi anw filɛ kɛnɛya bɛ an na ayiwa bi bɛ sini fana bɛ minnu bɛ n'u bɛ se ka fɛn dɔ kɛ ka nin bɔ nin degun kɔnɔ u k'u jija k'a kɛ a ye ala bɛ a sara ni o bonya ye an bɛ musokɔrɔba jira aw yɛrɛw la a k'a ye hali bi o tuma an ye welewelemadakan min kɛ maliyɛn bɛɛ k'i dusukun la kuma maliyɛn bɛɛ k'i dusukun la kuma a y'a lajɛ musokɔrɔba a ka se k'a balimaw ye cogo min na aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la sen ninnu yɛrɛ i k'a dɔn o si tɛ min bi sɔn a bɛ munuma de denmisɛnw i k'a dɔn n'o ye lafiyabugu denmisɛnninw ye u kun ye yɔrɔ min labɛn ka di a ma aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la kaburudo filɛ o so in de filɛ nin ye kameraman ko ɲamando gardien tun bɛ si so min kɔnɔ denmisɛnninw y'o de labɛn o de so in filɛ nin ye a tun bɛ nin de kɔnɔ ni dɔ taara k'a bɛ taa ben a kan ko cɛkɔrɔba dɔ sɔrɔ n balimakɛ bɛ se ka na dɔ fo yɔrɔ la ayiwa ko cɛkɔrɔba dɔ i k'a dɔn an bɛ foli kɛ maliyɛn bɛɛ ye a y'a partager hali bi min seko ye min ye walasa musokɔrɔba ka bɔ nin dekun kɔnɔ an bɛ se ka o laɲini kɛ n'aw mago bɛ kunnafoni na ayiwa an bɛ k'an bɛɛ di aw ma ala ka waati wɛrɛ jira an na